أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فولي أني تنمي أني والإيمان دو أمو دي زغري بليسي فلبغا بلا جلي ما تشا أني مسو دمسا أني ما قربا مالكونا أني مالكوكا فما سغلين نواتنا كينيا بزغري بليسي ما فولي كرغنا نبيه بسم الله كا إمشون ماندينكا نو تروبو كناي بيبي سيغا إمشون غلي ميكونو تروبو كناي نيانسغلي وريا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نيانسغلي تروبو كناكا كسوبة فولي كان بو كسوبة نالاسون alhamdulillah silami fuki wala nyundo ko fa man kan ba fo malikono ani maliko fe kare ngara mo ambe zigi polisi yere promoteur fu o ko fa sila ka fa alhamdulillah bi amanga la tur kene kono inshallah nala sonama la tur kene ni asgle kramwante bitem blagata roja bi ame fega kuma ye trobu den doka kasoba na fo yere ya fo tugumna trobu den kilina bebe nyenike wa bebe chenike me bi anga recherche sira trobu de mima obo wole ko enza dimiso de ka sebe dengelen dobi buri ba labe ngadi mo ma juguya kala kama kere na mi fanga kuma ka alhamdulillah sila jaranye la turu so tan woro ocha trobu de Idrissa man ni tɔw b'a wele ko Daniel tɔw de b'ale wele ko Daniel ni ye Daniel hindu bɔ a bɛ bɛn 96 ma ni ye turabu tɔnbi fana jate bɛɛ a bɛ bɛn tɔnbi 96 ma siru dɔ bɛ yen ni ye so 16 ta ka gosi 16 la o bɛ bɛn 256 ma o bɛ na ala tɔgɔ mun de ma bɛ fɔ o ma ko Nurun Nuru ye lumière de turabu yɛrɛ ye lumière de idam bagara la turuso muna ni la turu klaw nani na ji nani tasuma nani fiye nani bokore nani o ji nani na ji utikili ji ki alba ji doy nga ale ji ani insan ji tikili ene chen doy ji tiki alba yaro alba ji doy nga alba ji oni insan ji jikilente okay jitigi alba ani enza bianda magara enza nila ko ni chendo enza e dimiso de trobu dono bado enza e kuma kelai enza manganga chonkuto trobu bi liya yenda turu dalaw bi baraka ta kamisa na cheni musobe kelala ado anga barado ke kamina ko anga kamiduli nyami nyana anga fe ko ni baraka ta do shitulu kono ga do kamula ga ta do abe enza kuma fakalai Allah enza ni bi la turu anada la rodo la obi manga nkufu enza ko kacha moju enza ere dimiso de ka dimi do ifadewna ka dimi do itukula mo hakilla la itaknya nega ko bana ka dimi do ala mo ngam ga dabali kila ka sigi ki taknya to laje ka dimi do la Allah akbar anga be ka anga chaya anga jamfa anga ko be ga patoro ka genga bo baraka wala olu yere ka dimi so patoro ko olu yere gengu bo baraka wala ki toyi olu yere ka dimi so Allah akbar cheke me ga dabali ka ta be ga bitigi dala pour que e ga bitigi kana avancer ala ga ale rega bitigi ale rega na ga bo bitigi la walma ale rega bitigi cien dimi ma do ala do tala de li barake kama ko pour que ka mobili ga cien ni tamina na rega sula dun o ya bale dimi do ala cero tara bara do ke kama ke kana muso ke kana fu o ala ke ere bora ere warti bodo soro ka se ka flani ere soro dimi ma do ala walma muso sera muso tigi do tara ala de li barake morga do fi ki kana deso on ala so sabanna din dimi do ne o tigila dimi do ala bo ezani okay Allahu akbar Allah idam bara seben ngeli mina seben amba barani nyaga bablini angani mamu nga green parce que dalu yi dalu ni mamu ka green parce que folo la don ba baw hanu ku yenda tulu daye o kunu bi la tulu saraka fie o bi saraka la claye yere ka moyen ni la yere ka force wan yere ka si o ko ray jumay téléphone boro bi téléphone ma chari sono folo téléphone kelini kuma sa wabi lu vla ko bi fi téléphone original la mais téléphone local na pour que yere be se ga soro da no ko mana o be tugam na la turu fana biti o be ta soro do be mi shi bai ezan dimi bara do be abi bara ni 3 blini na ba bara jamana masaka ye ambe 3 blima wuluvla 3 fin wuluvla 3 je wuluvla o masaka ko bara to do ni yo 7 baraka banka di masakema na ya black
depa be coup d'état ngani asira obabi choro Allah ka wula ka matede ka awa ngani asir don ayre bi fo nyogon ko parce que enza ayre mi nan dimini ma ay Allah akbar ni mogoy ale barato go do be nyaga bablina sila ni ya soro ka bi poshi ko a 7 ne ni ya le soro ka bi poshi kono mogo hali mogo fla bena sisasa ka labendo ki kam mo be ga jafa do ki kama keleme bo ka but kelen jafa ka tanya fi ko karsa ni ki kam Allah bo juwa mogo juwa ki kama o be ka dabali ki kama olu yɛrɛ dama bɛ tila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que dabalakaran dɔ bɛ yen n y'o fɔ émission na ka tɛmɛ n ye nuhu baara bɛɛ ye yan n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna nuhu kɔrɔ filɛ ni nuhu baara nuhu ye juguyaso den de mɔgɔ min ye dabali k'i la a bɛ turu exemple filɛ ni maa o maa bɛ dabali k'i kama i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ de bɛ juguya dɔ kama i bɛ taa sɔrɔ hali du kɔnɔna na sisan i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ka bonya bɛ mɔgɔ dɔ kan i fɛ a tɛ fɛn k'i la ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o ni dɔ yɛrɛ olu de bɛ si k'i kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hali e teri dɔ bɛ yen jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a bɛ n'i ka bitigi da la ka na tile na ka na te min yɛrɛ la i fɛ yen walima i terimuso dɔ bɛ a bɛ n'i fɛ yen waati bɛɛ mɛ i bɛ taa sɔrɔ i jugu don o bɛ ka gɛrɛ e la k'i ka ko dɔ a b'i ta kɛɲɛ mɛ i bɛ taa sɔrɔ ni i ye ɛnzan sɔrɔ k'a kɛ ani mun bɛnbɛ ko in na walima ni maa mun bɛnbɛ ko kan olu yɛrɛ bɛ wuli ɲɔgɔn na ka mankan wuli ɲɔgɔn na u yɛrɛ dɔ bɛ kari ɲɔgɔn na mɛ ni muru bi muso ni cɛ kari ɲɔgɔn na daluman tɛ la ka ɛnzan bɔ n ko ɛnzan ye kuma tigi di Allahu akbar ɛnzan kelen pe mana kɛnɛ minɛ la turudalaw b'a dɔn mun don walahi u b'a dɔn mun don ni ɛnzan kelen pe nana da bana na u b'a dɔn mun don ni ɛnzan kelen pe nana da faso la u b'a dɔn mun don n'i ye maa ka laturu wuli ni ɛnzan kelen pe nana ni minɛ tagamakɛla don bilahi laturudalaw b'a dɔn fɛn mun don Allahu akbar Allahu akbar ɛnzan kelen pe sira laturudalaw b'a dɔn mun don ɛnzan ni zumana de bɛ kuma sara ɲɔgɔn na parce que ɛnzan ale sinɛ ye zumana ye kɛnɛ de zumana ye fiɲɛ ale ni zumana bɛ kuma masala ɲana waati dɔw fiɲɛ ni ji ni tiɲɛ dɔ Allahu akbar sila ni muru bɛ kɛlɛ ba muso ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ suba u bɛ ɛnzan ni zumana ta ɲɔgɔn fɛ a la dɔnnibaga minnu bɛ lasarali baara o kulo b'a la i bɛ sɔrɔ soba kɛ dɔ sigi b'a ka so sisan a b'a fɔ ko cɛ a bɛ ka n ka papiye fɔ ko nin ye cɛ ye dɔrɔn a b'a dɔn bɛ k'a ka papiye fɔ e ma baara ni zumana ni situli ye i bɛ taa sɔrɔ ko wɛrɛ b'i bolo a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i b'a ni di ɲagami ɲɔgɔn na walima kabi kunkolo sila sɛbɛnden an y'a labɛn kɛ nka professeur tɛ sɛbɛn di bɛɛ ma dɛ bɛɛ n'a mankan dalu bɛɛ tɛ di bɛɛ ma dɛ k'a fɔ ko wari bɛ n kun fɛn bɛɛ ye maa tɔrɔ fɛn bɛɛ tɛ ten dɛ n'i mago bɛ ɛnzan sɛbɛnni na i bɛ n wele fɔlɔ n'i ye n wele n bɛ ɛnzan sɛbɛn di diɲɛ cɛw caman b'i ka laturu da professeur yɛrɛ b'o kɛ gratis n bɛ ɛnzan di diɲɛ cɛw cɛman diɲɛ muso ma professeur yɛrɛ b'i ka laturu da k'e yɛrɛ dɔn fɔlɔ authentique ye mɔgɔ jɔn ye ni turabudala a t'i ta fɛ laturudala ne nin ye o ni laturudala laturu da a b'i dɔn a ma se ka kuma o ni laturudala y'i ka laturu da n'a ma se ka laturu da kun fɛ a tɛ turabu dɔn n'a ma se k'e yɛrɛ dɔn laturu kɔnɔ a ye nkalon tigɛ laturudala bɛɛ kolo peli la ne ma ka laturu da ni sejo kelen pe nana laturu ni minɛ sejo ka kana a yɛrɛ ka so turabudala kulo b'a la a kelen pe ni bilahi laturudala bɛ mɔlɔ ye masuna a b'i dɔn a b'i dɔn siga t'a la laturudala dɔw bɛ n'u ye turabuden da k'a ban pewu u sigilen pe ni gariya kelen pe dara da yɔrɔ dɔ la sisan ni muso nan'i sigi sisan laturudala kɛrɛfɛ a bɛ mɔlɔ ye ma de a b'a dɔn sisan ne b'i cɛ janfa n'i t'a janfa o b'a dɔn gariya kelen pe b'a masala ou bien e cɛ yɛrɛ mun nana sisan e ye kulonkɛla i tɛ kulonkɛla gariya mana da so dɔ kɔnɔ laturudalaw b'a dɔn u b'u dadeli e ne bɛna ni baara in kɛ bɛ n janfa n tɛ janfa turabudala b'a dɔn peut-être a b'i ye a b'a pan walima n ɲana ko in na ne ni ko in ɲana a bɛ n janfa a b'a dɔn n'an bɛ an tɛ ɛnzan in di bɛɛ ma parce que munna n ko n tɛ ɛnzan in di bɛɛ ma ni ɛnzan in b'i kunna ɛnzan baara in n'a b'i kunna sila ne ye maa ŋaniya ni ko dɔ ye dɔrɔn a b'a minɛ ayi kana se ka la fiyewu n'i yɛrɛ dimina mɔgɔ kɔrɔ n ko denmuso den de don muru ka ala tɔgɔ mun bɛ yen n'u b'a wele ko sayifi sayifi taabolo ka ca mɛ sayifi dɔw bɛ bomarden de kɛ adayi bɛ bomarden de kɛ ale bɛ tigɛli kɛ fan fila bɛɛ n'a dɔɔni bɛ dɔnnibaga dɔw bolo u b'a f'i ma ko sabali parce que n'i ma sabali de b'ale kun n'i ma sabali n'i dimina ko la dɔrɔn a bɛ kɛ bon ɛnzan dimi ne bɛ mun dɔn a la dɛ parce que dɔnni ye fitinin de anw bɛ mun dɔn a sɛbɛnden mun bɛ ne kunna n'i y'a ta n'i ma farati hali dimi ma mɔgɔ dɔ ma ko dɔw k'a la o kama an tɛ girin k'a di bɛɛ ma dugu k'i dabali ka problème cɔ da la o t'a bannen de f'a ka ɲinɛ yɛrɛ kɔ ayi dɛ problème nana tɛrɛ parce que ɛnzan ti problème dɔ la ko ye a da de bɛna lakali
mɔgɔ yɛrɛ de bi fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɔ ani minnu y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ de bi n'a lakale. Allahu akbar. Ɛnzan ye kuma de ye, kumatigi de don. Bamaw b'a fɔ bamananw b'a fɔ ko kumatigi ɛnzan u b'a dɔn mun don parce que ni ɛnzan kelen pe nana da a ka so mɔgɔ ka muso ko laturu la turabudalaw b'a dɔn mun don. Allahu akbar. An natɔ ye ɲininka hakili la dɛ an natɔ sira la e bɛ ɲininka ko alimangosi mana nin na ko kana garijɛgɛ la ko kana kɛnɛ minɛ hakili la y'o de fɔ n ɲa ko alimangosi kana ni ni garijɛgɛ ani kɛnɛ minɛ n ko i ma ko n t'i jaabi o fana ye émission kɛnɛ minɛ alimangosi bɛ se ka na nin na o ye tiɲɛ alimangosi bɛ se ka na garijɛgɛ la o ye tiɲɛ mais alimangosi tɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ ni alimangosi ye kɛnɛ sɔrɔ o kɔrɔ yɛrɛ ye maa min ye laturu da e yɛrɛ bɛ laturu la fili b'a la parce que mangosi man ka kɛnɛ minɛ mangosi tɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ mais misala ni mangosi n'a i kun y'a da alimangosi ka na nin na ka tila ka na garijɛgɛ la ni kun dan'o ma ne bɛ se k'a jaabi mais ni turabudala dɔw don mangosi ka kuma an natɔ n ye kuma dɔ de fɛ n ko laturuden dɔw bɛ yen olu bɛ kuma direct fɔ laturuden dɔw bɛ yen n'olu ko n ko i b'i jɔ fɔlɔ laturuden wɛrɛ de bɛ yen fo ka ye ka tiɲɛ kɔnɔ parce que ale mana kuma ale bɛ kuma kɔri o b'a kuma tɔ sinsin c'est à dire e bɛ kuma kɔri laturuden dɔ fo ka apparaît laturu la o kana fɔ ko oui ni alimangosi kumana cɛndala caman b'a la est ce que hadama bɛ ka kuma si oui hadama bɛ ka ngo fɔ laturu kɔnɔ o kan ka mun fɔ o b'o fɔ walima ni hadama tɛ yen o b'a la est ce que lawusana bɛ ka kuma parce que alimangosi lawusana ni hadama olu b'ale ka kuma sinsin mais o kɔrɔ t'a jira ko turabudala tɛ se ka kuma laturuden dɔ bɛ yen n'olu ko ngo laturuden dɔw bɛ se ka na peut-être kan o bɛ yen turabuden dɔw bɛ na o b'a na peut-être u bɛ se ka kɛ misali la sisan i bɛ na don i ka so kɔnɔna na ne b'a n bɛ ka gardien ɲininka n ko n ko est ce que karisa tun bɛ so kɔnɔ baarakɛden tun bɛ so kɔnɔ bon ne dun ɲɛ b'a la tɛmɛ na a bɛ wa tɛ wa n t'o dɔn o bɛ se ka kɛ o ye logique ye turabuden dɔw bɛ na peut-être mais turabuden dɔw bɛ na ko nin ye a ti yɛlɛma turabuden dɔw bɛ na ni a ye a tɛ kɛ yɛrɛ o bɛ yen a t'o la ni alimangosi nana ni ani garijɛgɛ minɛ alimangosi yɛrɛ ye dibidi banako den dɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn ta ni box la n bɛ nin f'i ye baasi t'a la a kɔrɔ ye min ye n m'a f'i ye a ko in bɛ dilan cogoya min na n m'a f'i ye n'Ala sɔnna a faamuyara inchallah donc dimi ɛnzan baara in a sɛbɛnden sɛbɛn in banna mais professeur tɛ sɛbɛn di bɛɛ ma n'i y'an wele ni Ala sɔnna n'an bɛ yɛrɛ ka filɛli kɛ i yɛrɛ ye maa min m'o f'i ye o ni n'a ka kan n b'a d'i ma ni Ala sɔnna inchallah Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ a yɛrɛ bɔra k'a mɛn cogo min na mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin sɛbɛnden na ɛnzan sɛbɛnden kumatigi ɛnzan i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ morikɛ wele n'Ala sɔnna ma i kan k'a sɔrɔ cogo min na a yɛrɛ ko ten k'a tɛ di bɛɛ ma f'a y'i ka kow jateminɛ a la nisɔndiyaba yɛrɛ ye jumɛn ye ko n'i ye ɛnzan sɛbɛnden ta mɔgɔ mana ale wele a b'i ka filɛli kɔni kɛ fɔlɔ o ye gratuite ye o kɔni o yɔrɔ la an bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la k'an bolo kɔrɔta n'Ala sɔnna parce que mɔgɔ camanba de b'a laɲini ko professeur filɛli kɛ n ye u bɛ weleli kɛ yɛrɛ u tɛ sɔrɔli kɛ parce que baara kuma dɔ la baara bɛ caya filɛli ko ninnu ma n'a fɔra ko nin filɛ min bɛ kɛ gratuit yɔrɔ morikɛ i bɛ sɔrɔ boli i ka téléphone to ɲina o n'Ala sɔnna ma min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ sɛbɛnden na i morikɛ wele numéro bɛ ka tɛmɛ jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔn i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o b'an sɛnsɛn ka se bi émission bɔyɔrɔ la morikɛ i bɛ dugawu k'an ye Allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi sayyidi subhana rabbika rabbul izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin